karamɔgɔ de b'a tun kɛra Nam. bala cogo bɛ di Bwajibate ne bɛ bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u ka Mali indépendant sɛbɛnfura in bi ko maa bila boli la Bwajibate san 29 o mana sɔrɔ fɛn min na ni a tɛ diinɛ tiɲɛ a bɛ se ka fara diinɛ kan sɛbɛnfura in a boli ko siɲɛ 5693 maa min ye nin yɔrɔ in sɛbɛn a to a de ko Y Kamara Kamara ko a ko diɲɛsɛnɛ 4 tɔnbaw i k'a dɔn olu y'u nin don ayiwa min ye bamanji kɛlɛ u bɛn'u nin don a la Bwajibate min ka jugu kɛlɛ la fɛn den bolo i k'a dɔn bamanji ɲɛma minnu bɛ yen i k'a dɔn bolongɔni talen don ka da u kan diɲɛseleke 4 fa bɛɛ lajɛlen na banki 14 i k'a dɔn ani jɛrɛjakulu minnu bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ polisisow ani ɲɛmasow Bwajibate gendarmerie sow ka kɔlɔsili kɛ ni maa minnu gɔfɔlen filɛ Bwajibate ala kana ayiwa u ci u ka t'u ka wari bila banki la walima ka wari ta yɔrɔ la sabula i k'a dɔn baara ka dɔdɔlima ni ka jateminɛ kɛ kura yɛrɛ tigɛra o kura tigɛra an ka tɛmɛ n'a ye n tɛ tɛmɛ n'a dɛ ɲɛ tɛ yeli fɛn na n bɛ tɛmɛ n'o dibi la n'o tɛ jɛgɛfɔ ye suba ni kuran tigɛra sɛbɛnnikɛla min ye Y Kamara ye a ko Organisation des Nations Unies bɛnkan sɛbɛn min bɛ a bolofara 7nan min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin gɛlɛya ani jateminɛ Bwajibate i k'a dɔn bamanji jɛrɛjɛkulu ka ɲɛmaw walima u dɛmɛ ka ɲɛsin Saheli jamanaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali Bwajibate o kuma Nations Unies bɛnkan kɛ ka sɛbɛnji bangiw sɔrɔ dabolo minnu bɛ yen wari mara yɔrɔ minnu bɛ yen Bwajibate ani sɛgɛsɛgɛsɛla bolofara minnu bɛ yen sɔrɔ minisiriso ni ka ladili kɛ Bwajibate ni maa minnu bɛ yen i k'a dɔn a b'o tɛgɛ ka ta kelen u kana se ka taama ka taa diɲɛ jamana si la fila sɔrɔ b'u yɔrɔ o yɔrɔ a sɔrɔ in ka ɲɔngiri k'a minnu na a kɛra bangi kɔnɔna ye o Bwajibate a kɛra trésorier ye u ka wari i k'a dɔn a ka minɛw la ni ka a sɛnsɛn ni k'a ɲɛdɔn sɛbɛnnikɛla ko o min ni o wulikajɔ n'u ye tɔgɔw yɛrɛ fɔ Bwajibate k'a dɔn sɔrɔda fɛn o fɛn b'u ye o bɛɛ lajɛlen ka jɔ u ka jamana kɔnɔ ani diɲɛ fan wɛrɛ fɛ dɔrɔmɛ kelen kana ci u nɛ kan y'a mɛn i bɛ maa wɛrɛ fa Bwajibate o b'a sɔrɔ n k'i ɲininka se de b'i ye sɛbɛnnikɛla ko a ko nin wulikajɔ in ni jateminɛ n'i y'a ta k'a lajɛ u k'u ye tɔgɔ fɔ kɛ kabini san 2022 Nations Unies yɛrɛ de ye ayiwa bamanji ɲɛma ninnu jango minnu bɛ kɔnɔfɛla la i k'a dɔn a y'u tɔgɔ yɛrɛ fɔ k'u ta u tɛgɛ mangaki Ahmed Aga Al-Bashar Bwajibate i k'a dɔn sɔrɔ boso b'a don min kabini san 2018 Bwajibate ale tun ye conseiller spécial ye min ye Kidal gouverneur i k'a dɔn u ka kankɔrɔ meleke kun don Bwajibate o tɛmɛnen kɔfɛ a dɔnna k'a fɔ bolofara min n'u k'a ma ko HQA i k'a dɔn o maa koloma dɔ fana don Bwajibate i k'a dɔn burudamɛ don i k'a dɔn siya bolo burudamɛ bolofara min n'u k'a ma ko Ifugaw Bwajibate i k'a dɔn ayiwa o den don a ka wulikajɔ ani ayiwa a ka ayiwa hakilinaw Bwajibate a yera k'a fɔ ale de tun bɛ cidenya na kosɛbɛ Sema ani Ansardine ni ɲɔgɔn cɛ Bwajibate k'a don dɔnna o kuma a ka ɲangi min ye Huka Aga Alfuseni Bwajibate i k'a dɔn ale kɛra masa ye masa min ayiwa n'o bɛ n'a fɔ kɛlɛkuntigi Tumbutu Bwajibate i k'a dɔn Iyad Agali o ka maa don Avrikalo san 2012 sɛbɛnnikɛla ko tuma min ni kalifa jihadisi ko o nana daminɛ kɔrɔnfɛla in na a kɛra kalifa ye Bwajibate i k'a dɔn a sɔmingelen don k'a fɔ ani Aga Agali u tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo kɔrɔnfɛla in na sɛbɛnnikɛla ko a ko wulikajɔ bolo kan u ye tiɲɛni caman kɛ sabula u ko min ma police islamique n'o ye diinɛ sariya u labatoli kɔrɔnfɛla la i y'a dɔn o ɲɛmaa kun ye Ahmed Al-Faji Al-Maji o yɛrɛ minɛnen bɛɛ bi diɲɛsɛn naani sariyabolo min ye cour pénale ye ni k'a kiiri haye la kabini septembre san 2016 Bwajibate o fana bɛ maa kofɔlen minnu kan ka ɲangi san 2022 sɛbɛnnikɛla ko i b'a ye k'a fɔ jateminɛ nana kɛ wulikajɔ ani hakilinaw nana fara ɲɔgɔn kan bɛɛ ni kelenya ka jidi o min ni o nana fɔ i k'a dɔn a labɛn n'a tilelu nka i k'a dɔn janfan caman yera a ɲɛkɔrɔ o de la Mayiri Sidi Amar Ben Daha Bwajibate i k'a dɔn ale b'o jɛkulu fana na sɛbɛnnikɛla ko a fana ɲanginen bɛ ale ye larabu ye bolofara min n'u k'a ma
ko lemaru bɔjabate olu bɛ gawo bɔjabate o fana k'i bɔ yen chef d'état major bolofara min n'o bɛ MAA la bɔjabate k'a dɔn coalition plateforme Mohamed Ben Ahmed Mahiri bɔjabate k'a dɔn a fana ye sɔrɔ bosoba ye arabu don bolofara min n'u k'a ma ko lema olu ka maa don a bɛ gawo ale fana tɔgɔ bɛ sɛbɛnfura in na a ka ɲange sɛbɛnnikɛlaw ko i k'a dɔn a dɔnna k'a fɔ Mijiao i k'a dɔn ayiwa o maa don Mohamed Ould Matali an bɛ donni min na ko bi o ye maa ye min yɛrɛ bɛ CNT kɔnɔ bi i k'a dɔn maire kɔrɔ don député kɔrɔ don ka bɔ Burem bɔjabate k'a dɔn a y'o o maire-yaw n'o député ya sɔrɔ RPM de kɔnɔ sɛbɛnnikɛlaw ko i k'a dɔn Salam alaikum la famille. MAA o maa do fana jɛrɛjakulu min n'u farala ɲɔgɔn kan Bamanja wale kɛnɛ kan ale b'o fana na min bɛ far'o kan o de ye Mohamed Ag Ousmane Mohamedun Haidara bɔjabate an bɛ donni min na ko bɛ a bɛ CNT la sɛbɛnnikɛla ko n'a ta bɛɛ i k'a dɔn accord pour la paix o wulikajɔ ni jateminɛ i k'a dɔn a coordinateur du mouvement min ni o ye tali kɛ ka ɲɛsin arena na arema bɔjabate ale fana tun b'o la sɛbɛnnikɛla ko nin fɔn filɛ bɔjabate k'a dɔn ɲangi talen don k'u sɛgɛrɛ u kana taama sɔrɔ fɛn o fɛn b'u bolo a bɛɛ lajɛlen ka jɔ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la info matin sɔgɔmada la kunnafoni karamɔgɔ sɛbɛnnikɛla a tɔgɔ ye Sikuba fulakɛ ko a ko min y'o to sira kelen hali bi an k'o guwan a ko min ye kalo saba o kalo saba Nations Unies u ka lasigidenw bɛ faso Mali kɔnɔ u bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ ne ka tiganɔbila kɛ sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ u nakun min bɛ an ka jamana in kɔnɔ o de ye bɛn ni basigi u bɛ se ka sabati cogo min na nka n'i y'a lajɛ Nations Unies a ka kungilenna n'a ka taabolo ani bɛn ni kɛlɛ sabatili a n'o cɛ de ka jan sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye kalo saba o kalo saba o bɛ sɛbɛnfura dilanni ka bila ka t'u ka ɲɛmayasoba la maa min y'u ka ɲɛmaaba ye o de ye Anthony Guterres ye sɛbɛnnikɛla ko sɛbɛn min taara da ɲɛkɔrɔ kalo saba tɛmɛnen karamɔgɔ de b'a tɔgɔ o bɛ tali kɛ min kan o de ye Mali ale ka basigibaliya o de ye min ye Mali gouvernement ale ni marifa talakɔrɔ n'o ye rebelle kɔrɔw ye karamɔgɔ de b'a tɔgɔ ko an bɛ fɛ ka wuli ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma min kɔni accord kan sɔsɔli belebeleba sɛbɛnnikɛla ko n'a duma k'a fɔ ko tiganɔbila kɛra n'o ye CCDF maa kana taa dangari kɛ maa la mugu ka jɔ o tuma min ye marifa bɛ ka taa mun de kelen na sɛbɛnnikɛla ko a ko Nations Unies u ye nin rapport mun kɛ karamɔgɔ de b'a tɔgɔ ni ka babagali kumaw ta ni k'an ka jamana sɛgɛrɛ e ko jamana yɛrɛ fana y'a sigi k'a daminɛ de min y'an ka jamana gouvernement ɲɛma Dr Choguel Kokala Mayiga a kumana Choguel ko maa min sa n'o de y'an ka ministre des affaires étrangères ye n'o ye Diop ye i b'a ye k'a fɔ a y'o yamaruya min kɔni Diop ye a tɛ tamakiya a tɛ sigasiga karamɔgɔ de b'a tɔgɔ min ye Mali ko hali n'a kunkolo bɛ to a la a ko k'ale labɛnnen don n'o ye sɛbɛnnikɛla ko min ye Mali an fana ye jaabi min ta ni k'u sɛgɛrɛ k'a yira k'a fɔ kunu Mali kɔni tun kɛn bɛ hakilina ye batɛmɛsira don min mana min ja u b'o kɛ foyi tɛ bɔ a la u bɛ tɛmɛ n'u yɛrɛ ye nka min ye an ka jamana ye an kɔni ye laɲini de kɛ Nations Unies fɛ k'a ɲɛsin diɲɛ bɛɛ lajɛlen fɛ a ka Mali bonya ka hakilina la min ye Mali ye n'a ka danbe seginna ma k'a bonya min man d'a ye k'o to yen min ka d'a ye k'a tugu a k'o nɔfɛ a ko an bɛ ɲɔgɔn ye kɛnɛ kan nka min ye Mali ye k'a buruja min man di Mali ye k'o kɛ min man di malidenw ye k'o fɔ a ko abada an tɛ ɲɔgɔn ye bilen dɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye Diop ye a y'a yira k'a fɔ k'a bɛ min fɔ Bamanci kɔrɔw ye o de ye joona joona min ye comité de suivi de l'accord ye u tun kɛn bɛ k'u ka koso ni kasamu cɛ ni k'u kɔ don k'u ka segin joona a ko u ka segin baliya a bɛna kɛ gɛlɛya belebeleba de ye u yɔrɔ sabu Mali ye baara dɔ nun dɔ ka fara communauté internationale kan karamɔgɔ de b'a tɔgɔ baara jɔn bɛ an bɛ don min na ko bi ala ni Bamanciw ka kankangali sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye maa si ka n'u nɛgɛn ni k'u su ka bila u yɛrɛ la sabu u bɛ ka kɛlɛ min kɛ karamɔgɔ de b'a tɔgɔ yɛrɛ kɛlɛ don u ni Mali tɛ ɲɔgɔn na u ni Mali faama tɛ ɲɔgɔn na u b'u yɛrɛ ye a ko Mali ye kelen ye a tɛ tila n'u tilal'u ka munumunu na u bɛna ta an ka dabada ma yanni u bɛ tile gan u yɛrɛ la u kana joona joona dɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ info matin kɔnɔ Siguba ale ka sɛbɛnni don Bɔjabate Babuguni ale bɛ dingɛ sen a kɔ kan nka a bɛrɛ ta u ko boli fura don Bɔjabate n bɛ n bolo kari ka don ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'o k'a ma l'Express Telimankɔrɔ maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ de ko Musa Jara Musa ko i k'a dɔn a wa kuma minnu fɔlen don minisiri min i k'a dɔn n'ale bɛ carte d'identité biométrique kunna Bɔjabate i k'a dɔn tile filɛ na kumaw kɔni fɔra a fɛ jan ko kunun k'o yɛrɛ ni kuma in ye tiɲɛ ye n'a kɛra bilhaki Bɔjabate i k'a dɔn wɔsi kura min bolodalen don o de ye carte d'identité biométrique 1,000,000 ani 500,000 Bɔjabate k'i k'a dɔn o na tila mɔɔw ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛnnikɛla ko
kuma fɔlen don sabula min ye carte nina ye i k'a dɔn ka taa fara sɛbɛnfuraw kan minnu ye taamasiraw ye taamasira minnu taama sɛbɛnw Jabate k'a dɔn min ni a laki ka don ayiwa CEDEAO ye minnu ko fɔ camancɛ fanga kun y'a ta bala Jabate kuma in fɔra kabini bila ko tɛ nka a bisi basa barika bonyana kosɛbɛ kunungo minisiri bɔra n'a ma kɛ laada kuma ye n'a ma kɛ kɔrɔlen kuma ye a ye min ni min kɔni fɔ kunungo n'o kɛra tiɲɛ ye lafiya bɔda bɛ sɔn ka na jamana kɔnɔ sabula carte nina ko Jabate i k'a dɔn a kɛra gɛlɛya ye sabula a sɔrɔli gɛlɛyara i k'a dɔn fiɲɛ caman yera a la o de la camancɛ fanga kun y'a yamaruya sa k'a fɔ min ye sɛbɛnfura kura ye n'o ye bugunatigɛ sɛbɛn ye o bɛ dilan o ko min ma carte biométrique Jabate kuma in fɔ furadama ka n'a bila bi la a bisi basa n'a gɛlɛya barika bonyana ko in yɛrɛ daminɛna kabini avril kalo san 2023 Jabate i k'a dɔn ayiwa min fɔra carte nina kɔrɔ bɛ minnu bolo a dilali k'a ɲɛ fiɲɛ minnu ni keleku minnu b'a kɔnɔ o bɛɛ lajɛlen de bɛ falen o bɛ taa wolo sɛbɛnfura kura la o ko min ma carte biométrique commission nationale Jabate o y'a jira maa minnu kan ka baara kɛ ani k'a tilali kɛ olu sugandira ka ban sabula a fɔra maa 100 bonyango hali n'a sɔrɔla olu tɛ bɔli kɛ Jabate maa 100 olu kɔni galanna a ko kɛcogo la a n'a wulikajɔ la Jabate n'i y'a ta k'a lajɛ a ko kalifalen bɛ société min ma o yɛrɛ dɔn dɛ Jabate i k'a dɔn minisiri ka fɔ la olu bi baara la su fara tile kan waasa a kana jɔ sabula n'u b'u ka baara 12 fili la ala diɲɛ don o don da carte min ye awa carte ye Jabate k'a dɔn carte biométrique a ba 60 kan ka se k'o dilan tile o tile sɛbɛnnikɛla ko ni kuma in kɔni ye tiɲɛ ye Jabate i k'a dɔn awa min ye 40 miliyɔn 1 ani 500 Jabate k'a dɔn kan ka dilan ka ban o kan ka ta ka tila mɔɔw ni ɲɔgɔn cɛ minnu da baara bannen don sɛbɛnnikɛla ko a ko minisiri ka fɔ la kunungo a ko labɛnkuraw kɛlen don ministère de la sécurité protection civile général de brigade Daoud Ali Mohamedin o de don Jabate a y'a jira k'a fɔ u y'u seko bɛɛ kɛ u ye damajira bɛɛ kɛ min b'a to ko in min ɲɛ cogo min na min b'a to ko in a bɛ kɛ wasa ye cogo min o de la u ma sɔn ka foyi to kɔfɛ denmisɛnw denmisɛn maa caman de welelen d'u fɛ Jabate minnu kɔni mina kalan kɛcogo la olu ka wulikajɔ yɛrɛ bolo da sa Jabate maa tɛna taa jɔn aran na tuguni carte nina arafɛki in kɛra cogo min olu bɛna o baara de bolo da ka yala da ni da du ni du baroda ni baroda a kɛra kɛcogo min na san 2009 u ye taasi kɛ k'a ye k'a fɔ o de kɛcogo cɛ ka ɲi kosɛbɛ sigidaw la nka hali n'o kɛra Jabate k'a dɔn duguba minnu bɛɛ olu de bɛ se ka wasa ko la nka n'i y'a ta k'a lajɛ yalima miiri sera duguma yɔrɔ minnu ka jan dɔɔni minnu ni duguba kɔnɔnaw ka jan wa i k'a dɔn da ser'o ma wa olu labɛn bɛna kɛ kɛcogo jumɛn in na olu wulikajɔ ka taa maaw sɔrɔ f'u ka sigidaw la togodaw la yalima o recensement olu bɛna kɛ kɛcogo jumɛn na sɛbɛnnikɛla ɲininkali tɔ bɛ bɔ nka Daoud Ali Mohamedin minisiri Jabate a y'a jira k'a fɔ base de données min bɛ yen o de ye i k'a dɔn ayiwa minan ye minan min ni fɛn bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔ min kɔni kan ka kɛ sababa ye sabula n'i ye ko ta k'u lajɛ vote jubaju ani masakɛsigiw ani vote yɔrɔ minnu kan ka kɛ jamana kɔnɔ a bɛɛ kan ka kɛ nin sɛbɛn ye a y'a jira fana k'a fɔ commissariat gendarmerie min ye ayiwa mairie kɔnɔnaw ye Jabate k'a dɔn olu tɛna bɔli kɛ malidenw na waati fɔlen min gɛlɛn waati min fɔlen don k'a fɔ baara in kan ka kɛ ka bɛn ma n'o kɔni ye tiɲɛ ye Jabate fo baara in kɛbaa ka caya i k'a dɔn ayiwa o de bɛ se ka kɛ sababu ye i k'a dɔn waati fɔlen o da ka gun minisiri ko a ko wulikajɔ kɛlen don n'i y'a mɛn aspect technique olu kɔni banna u ye jateminɛ kɛ k'a ban Jabate k'a dɔn ayiwa centre bɛna sigi min bɛ se k'a to sumaya min kun b'a la ani gɛlɛya minnu b'a la minisiri ka fɔ la dɛ Jabate k'a dɔn o bɛɛ lajɛlen bantɔ don o tuma min ye maakuraw ye ani maa kalankuraw olu da bɛna don a la maliyɛn bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a sɔrɔ cogo min Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan hali minnu yɔrɔ ka jan Bamakɔ la a y'a jira k'a fɔ olu bɛɛ lajɛlen kan ka se k'a sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko Jabate i k'a dɔn an bɛ don min na ko bi n y'a f'i ye fɔ cogo min na dugumisɛnninw ani togoda minnu yɔrɔ ka jan ayiwa duguba kɔnɔnaw na Jabate yalima u tɛna kɛ gɛlɛya wa minisiri kɔni ka fɔ la taamaden bɛna kɛ sa ka bɛɛ lajɛlen sigɛrɛ i sigi da la sabula k'olu ye don fɔlen min fɔ k'a fɔ a bɛ ban ka don o don ma n'o ye marisi kalo ye
wajabate k'a dɔn u tɛ sangana bilen o kuma tɛmɛna k'o ka don wɛrɛ boloda min bɛ se k'a to bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ ko in na cogo min sɛbɛnnikɛla ko a ko gɛlɛya caman dara ɲɔgɔn kan kuma caman fɔra minisiri fɛ o bɛɛ kɛra nkalon ye minisiri ye fɛn caman jija o bɛɛ lajɛlen tiɲɛna nka sen lala ko tɛ ten maa na da la k'a fɔ a ye min fɔ sen wajabate k'a dɔn o na kɛ tiɲɛ ye n'a yɛrɛ dun man a kana se ka an n'o sɛbɛn kɔrɔ fɔ fana ni ko o tugu a jamu na nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ express kɔnɔ Telimangoro. Karamɔgɔ Mali horizon. Sɛbɛnnikɛla tɔgɔ ye Amina Bagayogo muso ko karamɔgɔ dɔ b'a an ka taa hôpital du Ponge la karamɔgɔ dɔ b'a min ye kalo 3 tɛmɛnen kɔfɛ maninfin 600 olu de suturali kɛra karamɔgɔ dɔ b'a min kɔni ye syndicaliste ye ko o kuma k'u bɛna baara ɲɔngiri. Ayiwa sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ dɔ b'a kojugu tɛ bɔ dugu la gansan a ko min ye an ka kɛnɛya tigilamɔgɔw ye n'o ye hôpital du Ponge karamɔgɔ dɔ b'a u ka lafasa tɔn olu kɔni wulikajɔ belebeleba kɛ wulikajɔ belebeleba in bɛ tali k'u ka laɲini kan o kuma ko ɲinifɛn ka kɛ sɔrɔ fɛn ye Mali jamana sariya min ye syndicat ye a yamaruyalen don karamɔgɔ dɔ b'a k'a ka ɲinifɛn ɲini wa a n'a ka kan nka kuma min na karamɔgɔ dɔ b'a ni jamana bɛ tɔɔrɔ la jamana ɲɛmaaw ye kunnafoni di k'a fɔ jamanaden bɛɛ lajɛlen ka baaraw sonsoro ni ka jamana ko lajɛ karamɔgɔ dɔ b'a n'an bɔra waati gɛlɛn kɔnɔ an n'a lajɛ a la kumabaw min ka kan o bɛ ta ka d'o ma o de fɔra sɛbɛnnikɛla ko min ye syndicaliste ye olu kɔni y'u kɔ don kuma la ni ka tɛmɛ n'u ka baara ye ni ka tɛmɛ n'u ka laɲini ye karamɔgɔ dɔ b'a min ye tile 1 tile 2 fo ka n'a bila kalo 1 na i b'a ye k'a fɔ ka n'a bila fo kalo 3 la karamɔgɔ dɔ b'a baara tɛ kɛ service minimum ye o de ye maa damadɔ kɔni bɛ na ka na banabaatɔ bɛrɛbɛrɛ nka min ye docteur jolenbaw ye olu bɛɛ lajɛlen bɛ to so sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ dɔ b'a n'i ye Ponge lajɛ Mali kɔnɔ jɔyɔrɔ min b'a la daraja min b'a la bana gɛlɛn bana kumaba caman bɛ yen karamɔgɔ dɔ b'a bɛɛ lajɛlen bɛ furakɛ Ponge n'o baarakɛlaw ɲiginna baara la a ko banabaatɔw bɛna kɛ cogo di sɛbɛnnikɛla ko min ye grève in daminɛlen hôpital du Ponge kɔnɔ karamɔgɔ dɔ b'a min ye morgue baarakɛlaw ye olu kɔni ka dagasunɔgɔ ni lafiya kɔni o banna sɔɔni a ye dayɛlɛ a ka nin ladon subahanallahi sɔɔni a ye dayɛlɛ a ka nin labɔ olu kɔni ka baara kɔni kɛmɛw ye sa tile kɔnɔ fo ka taa su ko a y'a ladon a y'a labɔ sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ dɔ b'a min ye foro ye a y'a ladon a y'a labɔ u y'a compter k'a compter kalo 1 kalo 2 kalo 3 maa 600 la hawla wala quwwata illa billah ma ma bandi digi kɛra na sa dɛ sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ dɔ b'a min ye kɛnɛya tigilamɔgɔw ye u y'u sigi ka jateminɛ kɛ a baara ta olu ka laɲini an bɛ waati min na ko sa jamana dɛsɛ bɛ k'a ɲɛnabɔ olu n'u sigi malidenw bɛɛ lajɛlen ka sa ka ban wa karamɔgɔ dɔ b'a u y'a lajɛ sa ni ka se ka grève in kɔni k'a sonsoro u y'o kɛ dɛ grève sonsoro la gɛlɛya ma soso cogo u ye maa 600 kɔni fa o minnu fara olu kɔni tɛna se ka wuli ayi bilen sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ dɔ min ye grève sonsoro la o kuma wele bilala Ponge baarakɛlaw ma maaw ma dan b'i ka so kɔnɔ maaw ma tan bɛ dugutaga la a ye na joona an tun ye baara bila mun bolo da o kuma a ye n'a ka baara kɛ min y'an ka ɲinifɛn ye hali bi an bɛ tɛmɛ n'a ye an ni jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ o kuma janko f'a ka kɛ sɔrɔ fɛn ye o kuma min kɔni ye docteur bɛ yen karamɔgɔ dɔ k'a bɛɛ de b'a ka poste la bi u bɛ ka baara boloda Ponge nka min kɔni ye hali bi u ka laɲini ye u ko tɛ bila dɛ k'u bɛ ka baara kɛ nka k'u hakili b'u ka laɲini fana la. A ma fɔ u k'a bila o u ka baara kɛ ka laɲini kɛ wala o de tun fɔra kabini daminɛ a bɛ ɲɛnabɔ don dɔw kunnafoni filɛ an ye min bɔ Mali horizon kɔnɔ Amina Bagayogo ale ka sɛbɛnni don Wajabate naamu misirima ka kwa mana bin gabakuru cɛla ta ka nɛnɛ dabɔra Wajabate n bɛ n bolo a di don l'informateur kunnafonitigi karamɔgɔ sɛbɛnnikɛla o tɔgɔ ye min ye la rédaction ye u bɛɛ lajɛlen jɛra ni k'a sɛbɛn a ko min ye kunnafonidilaw ye karamɔgɔ dɔ b'a tun an ka mago to an ka baara la min ye journal Le Démocrate ale directeur de publication u tun y'a minɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye journaliste Alu Ture ye karamɔgɔ dɔ b'a tun alamisa tɛmɛnen n'o bɛnna avril kalo tile 6 o don min kɔni Alu ye a balila ka tunun min ye baarakɛɲɔgɔn ye teriw balimaw bɛɛ y'a ɲini ka dɛsɛ ka da finna ka da jɛ la Alu ma ye min ye kunnafonidilaw ka ɲɛmayaso ye kibaruya taara ni k'a da u tulo kan k'a fɔ ko min kɔni y'an baarakɛɲɔgɔn n'o ye Alu Ture ye a tununna min kɔni ye Alu ka ɲinini bolodara karamɔgɔ dɔ b'a tun min kɔni Alu a bɛ ka ɲini su a bɛ ka ɲini tile sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni malidenw bɛɛ lajɛlen hakili jiginna Birama Ture la ale fana minɛna min kɔni k'a latunu hali bi Birama bɛ ka ɲini a tɛ ka ye sɛbɛnnikɛla ko
a ko alu ka minɛli karamɔgɔ b'a tɔgɔ alu ye mun de kɛ a ko n'i ye jateminɛ kɛ alu ye journal Le Démocrate ale directeur de publication o ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye CDR ye alu ye o ɲɛmaa ye a ko alu a bɛ ɲɛmaa jɔyɔrɔ caman de la min ye kunnafonidisow ye a ko n'i y'a lajɛ alu maa don karamɔgɔ b'a tɔgɔ a bɛ kuma cogo min na a bɛ sɛbɛnni kɛ o tuma a sennɔ fana ka can kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko alu kɔni a minɛna a tununa o tuma a labilalen min kɔni ye kunnasini ntɛnɛn don avril kalo tile 10 alu kɔni minnu y'a minɛ o tuma alu yɛrɛ ka fɔ la o tuma min kɔni kabulu kun y'o de don kunkolo la ni k'ale minɛ a na kɛ ni finitigiw don sɛbɛnnikɛla ko alu yɛrɛ kɔni ma don u taara n'ale diɲɛ fan o fan kɔnɔ min ye tile 4 alu b'u bolo o tuma u y'a bila don min na n'o ye ntɛnɛn tɛmɛnen avril kalo tile 10 wara ka sira fara yirimajɔ dɛ u sina ka taa fili yen ten a ma minɛbaw dɔn a m'aw dɔn hali sini a taara yɔrɔ min a m'o fana yɔrɔ dɔn la hawla n'i nana dɔrɔn ɲɛ bɛ siri de o a duguba kɔnɔ ko ka bon dɛ a ka bon sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ dɔ b'a tuma u sina ka taa alu fili wara ka sira fara la yen ten o tuma alu wulilen a y'a yɛrɛ furan o tuma k'a lajɛ ala barika la ale yɔrɔ ma kari fɛn t'a kunkolo la fɛn t'a hakili la a ko k'a bɛ ala fo k'a waleɲuman dɔn o yɔrɔ bɛɛ la a sina ka wele bila kunnafonidilaw ka soba ɲɛmaa ma n'o ye Banjugu Dante fana ko maa kelen ko man di ale fana ye a baarakɛɲɔgɔn dɔw cɛ nɔfɛ min kɔni ka taa alu sɛgɛrɛ min ye alu ye u y'a ɲininka alu jɔn de y'i minɛ hali sini alu ko k'ale ma se k'a tigi dɔn u ye mun k'i la maa kɔni mana minɛ i ti bila ten dɛ fɛn dɔ na k'i la sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ b'a tuma min ye alu ye a ko nin ko in bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ tali kɛ min kan o tuma kunnafonidi baara don o tuma ko baara in n'a kɔlɔlɔ tɛ taa o tuma min kɔni ye kunnafonidila ye karamɔgɔ b'a tuma a kan ka mago to a ka baara de kɔnɔ a ko kunnafoni ale ye fɛnba de jamana kɔnɔ a ko n'i yɛrɛ jamana jɔcogo lajɛ kunnafonidilaw de ye 4e pouvoir ye olu tɛ mancini ye maa minnu bɛ fanga jɔyɔrɔ 4nan na karamɔgɔ b'a tuma ni ka dangarikulu ka baara la o tuma ko bɛ démocratie sariya kan sɔsɔ fo ka dama tɛmɛ a ko nin t'a siɲɛ fɔlɔ Mali kɔnɔ waati bɛ u bɛ ɲɛmaci ka bila kunnafonidilaw la min ye Mali ɲɛmaaw ye karamɔgɔ dɔ b'a tuma min ye Banjugu Dante a ko o tuma a bɛ hali bi laɲini kɛ ka tila ka kangari da u k'a lajɛ u ka sabali ɛlɛ ni an ka mago to an ka baara la an bɛ fɛn minnu fɔ jamanadenw sigilen bɛ k'anw de makɔnɔ n'anw ma kuma ni kunnafonidilaw ma fɛn fɔ an ma foyi fɔ ka bigi bila ka kuma bila a ko tɛ ko ɲuman jamana kɔnɔ dɛ ala m'an kisi la nka min kɔni alu Ture ye karamɔgɔ dɔ b'a tuma ale ta kɔni tɛmɛnen kɔfɛ ko fɛn wɛrɛ kana ye ɲɛ na bilen plus jamais ça nin ka k'a bannen kunnafoni filɛ an ye min bɔ informateur